Mbalimao Annokma, très urgent et très bonne nouvelle avec beaucoup de révélations et beaucoup de complots démasqués. Mali, Burkina Faso et le Congo RDC. Aujourd'hui, c'est jeudi 30 mars 2023. La première bonne nouvelle est qu'il y a eu la destruction totale de la plus grande base terroriste dans la zone de 3 frontières par l'aviation malienne. L'armée burkinabé aussi vient de détruire les plus grandes bases terroristes au nord-est du Burkina Faso. Je vais vous faire une grande révélation. Pourquoi le président Assimi et le président Ibrahim Traoré ont précipité à faire des opérations conjointes sous la supervision de la Russie? Je vais vous faire une grande révélation aujourd'hui par rapport à ça. Maliens, Mali Surassou, Burkina Surassou, ou Béou Tege de Nyogoma, terroristes faso de, c'est fini pour les terroristes. Terroristes faso de, terroristes ka basi mi nyogon tene, président Assimi Flek ata tasuma de mena oula. Awa Ibrahim Frambe ka tasuma mena atala. Awa Burkina ni Mali de ka opération munke, mena secret de fana. Muna Assimi ni Ibrahim Traoré wula ka précipité ka opération aéroterrestre ni watini konanna. Parce que tubabu tara warba di terroristes ma. U ka otage munun blara de u ye warba di sara. O wari u be taga marché noir de la sanno. Ka taga marfaw santuguni kananga mogo faga. Billahi mena révélation ka ye bi vidéo la ka bo aklima. U ko plan de tracera. Irisu ye Assimi avisé, Assimi averti de ka Ibrahim averti de ka marfa bade blakana avec port là. Awa u ka satellite be sans fait. Irisu de be ka guider an be ka plan fin kan an surasu où ils sont aidés. On dit vraiment bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré. Au plan de B. Puis il y a tanga di terroristes marama fait ça kananga surasu fara. Avant de donner le temps aux terroristes, après avoir reçu beaucoup d'argent pour les otages libérés là. Donc il fallait finir avec les terroristes. Voilà pourquoi le Mali et le Burkina ont décidé ensemble de faire des opérations accélérées, offensives contre les terroristes. La deuxième bonne nouvelle, bonne nouvelle, Congo RDC. Ko rébellion ko mana kodi. Mali mena secret ndo fo bi. To wu na ko démocratie folo. Pour que vous puissiez faire un jamana ou maka koutaï. Nous ko démocratie, Banque mondiale mena warba di amasanno. Ils vont dire, ah, c'est la démocratie. C'est une façon de nous recoloniser. C'est le néocolonialisme. Cette soi-disant démocratie-là, nous, nous démocratie. Vous voyez, quand même, parce que, vous avez armée ou chi, vous avez un marfa ou ça, vous avez terroriste ou blanca. Il y a no coque flo. Vous avez démocratie qui va marcher 600. Vous avez un terroriste de blanc en camp. Fanga son, anga ça, ou luka hereso. C'est une façon qu'on accepte de mourir pour qu'ils puissent vivre. On ne va plus accepter cela. Au plan de Bouboulou, au de Mamarchi, on est bravo au président Assimi. Plan de Dovere au drone. Au te menon fait Kabala, il y a information tellement d'osro. Malien, président Assimi a boraka décret présidentiel. Le président Assimi vient de signer un décret présidentiel pour le désarmement des rebelles. La récréation est terminée. Président Assimi, décision flagrante du Conseil des ministres, là, deux bonnes décisions. La première décision, Erebelouga Marfada. Quelle est le Sénat? Deuxième décision, Mali Sanoumounou Chouena, en complicité, lors du Mali qui a été volé par les multinationaux, en complicité avec des dirigeants vendus là. Il faut que ce tort retourne au Mali. Ça, c'est un. De deux, entreprise multinationale, Kouyanga ou ye infraction fin fait que au Canada warbe. Nous manana wari. Anga sanu fait bébé. Assimi koko ka be extradé Canada Mali kono e kelingi. Flana fana tukuni ante barake nous yebli. Donc yé Mali fembe, yé Mali ka yerema horonya de setoy. Vraiment on dit bravo au président Assimi. Que Dieu vous bénisse. Président Assimi wara ko décision gelen de ta sanno. Les deux bonnes décisions. Donc on dit bravo au président Assimi. Katla ka fo anya tukuni ko erebelu Kangarda erebelu yede ko accord d'Alger la a fara kuka marfauda awa Assimi ko kuka marfada ko récréation bana kuy
bara bana beba do mo mi terroriste donc o oro isanno ametla ko détail fara de tukuni anya information tellement do soro ko le capitaine Ibrahim Traoré kaka palela ko marfa chikan de bora capitaine ka palela Burkinabé une démonstration de force de Kebi bravo au peuple burkinabé ou bora une démonstration de force que Koubé sa capitaine no fait. Vraiment, on dit bravo au peuple de Burkina Faso. Mali amet la ka do fana détail là ko nyefo obela jelengena. Donc ora te ko fe ka bala tukuni. Anya information do soro ko Tombouctou marala ko sanu de découverte kera Tombouctou à 140 km. Ngo Mali e fama jamana di be o be betla kana barake dia ke Mali kono. Mena mena kuma kili fana nunu me betla kana barake dia ke Mali kono. Donc ora fle ko Tombouctou découverte Tombouctou découverte d'une grande mine d'or à ciel ouvert à Al-Makmor, 140 km nord-est de Tombouctou. Selon les ressortissants de la région, un réseau interne et point d'eau sont... Bon, allez, mon kera Burkina bi. Ko marfa chika ne bora Burkina. Mais, m'yena ko oro détail. Ko marfa de chira, Burkina président ka palais là. Mais coup d'état comptait mais ou ya ngole kanga jamala bo jamaba dem bora o ye kayira kafo marfa mun chira mogo de kumbe ka tene atigi masa yera la de wa ma familiari donc marfa chira pour que atigi ka taka boyin quoi donc mogo de ma consigne famia donc oro sanno donc malion o temene ko fe ka bala tukuni amena do information kono awa jembe be ka nyabo mali febi Tchadi fana petini bi ka commencer ka contrôle damina aka ressources la ka be fait ka bekouta comme Mali est Afrique belle nyale que Dieu bénisse le maréchal Assimi et le général Ibrahim Traoré de Burkina Faso. Le Mali et le Burkina Faso c'est le même pays. Burkina Faso est démonstration de force qui a dit alors flene ama oroni raola c'est pour dire que le peuple digne est de cœur avec le capitaine Ibrahim Traoré. Ah era kala dia jama mon bora. Burkina Faso la Mamsambisi. Voilà. Voilà. Donc, Malien, on est démonstration de force. Donc, on va te dire qu'on va des vidéos détaillées là pour une fois belle jelena. Et Malien, on amène des vidéos détaillées follow me for. Oye Kaira Kafo. Mali surasu ye opération aéroterrestre munke a kera vraiment a kera nisondia dandi. Au kondana amba fo. Bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré, bravo au patron de la DGSE, Modibo Kone, vraiment, renseignement est au top niveau. Malion, bien, jeudi 30 mars 2023, Terusu ka ko de bane flenninge. Ali dugaw mana wuli sandro Terusu be buli. Parce que dugaw mana wuli dron, ne sa do kamera ka avion ni wula sa fe dron, drone wula sa dron, dugaw be drone suidi. Terusu mana dugaw sandro be senti kan de ta hayo te sabara dobli. Donc, bien victoire bas de contre les terroristes. Maliens, terroristes ka kami nyon tout ka kanambe sigi kumaninka. Amba fo bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré, bravo au patron de la DGS et Modibo Kone, bravo, bravo, bravo. Mali bora ka terroristes ka kaminga bunu ka kambe, ka bechi, ka be détruit. Mali avion barake. Tellement anga drone abe panfo kabanogo la niya yebe avion natola yi kloba mangane la anga drone be elefo kabanogo la terrorisme be balika tasuma de menatola yu ka finula ube bomu de chile fambe bon duga ka tibu ne anga drone mula dro duga bo sui terrorisme ya remarqué duga be taka ro dro bombardement me kay donc terrorisme era kerasa fa donu la nu nye sura duga kandro ibuni kalama de bultolay fo ka forogia be fengo ko aw tigera moto la ou tigera fembe la ou sentegani ou dale bola bikatema hali moto ka président Assimi bravo Modibo Kone volume kan renseignement kan au top niveau vraiment ambanga nyamogo fo awa Burkina fana bora ka baranyuma ba de fana kebi tuguni ametla ko woro fana boko ira bela jelina vraiment Mali Burkina Faso bebe ka baraka nyon fait si za malien amena boka mungira awla oye anga armée boraka et à Orofleni, les nouvelles sont bonnes. La plus grande base des terroristes de l'EGS dans la zone de Andraboukan a été anéantie par des violentes frappes aériennes ciblées des drones et des avions de chasse. Ah, la dit. Menakakao Nisonjali, nos bébés tekere fola biko, vive l'armée malienne. Malien, oye, tare. Awa, Congo, Kaufna ko ja, ko tuabube, rébellion de glan et kadugula.
nous désirons là ou betara rébellion kega dugula awani rébellion ko bantola de Afrique a bet to buka fenglani de wala sa obise kananga sanu chouin rébellion ye faso de dugu rébellion 80% planté be to buka mo glani di ubu glan pour que rébellion ga yoro do tadro olu fana ku ta soro business de do kele kera business de to babu bulo awa bana ou lebura ou kodara fiena yenu ko bane de pew malion kona mbeta ambese ora kona na sa no malion amena mune ira aula amena boka fem comment on appelle là Mali surasu ani Burkina surasu ou opération do fana katuguni ametla kan dado o yoro la bila mun kera ate sonya folima ali bi terusi chama badde ne fagara bi opération na donc yananga tanya fe amena ira aula ka fo congolais fana bora olu yu ka hakilata ira utala donc ça malien amena do yoro jumen kono sanno amena do ko capitaine Ibrahim Traoré ka palais la ko marfa chikan de borayi beki daka sinogo marfa chikan make ou marfa chi y a eu des tirs devant le palais présidentiel au Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré donc amanya fo bela jelen ki daka sinogo ngomira la modin il y a eu des tirs au niveau du palais présidentiel du Burkina Faso. Le capitaine Ibrahim Traoré va très bien. C'était des tirs de consommation parce qu'il y avait des gens qui traversaient. Je vais vous montrer tout. Malion, comme Marfa Chikan Bora, Ibrahim Traoré a parlé la Kounou, bien jeudi 30 mars 2023. Hier, mercredi 29 mars 2023, on a entendu des tirs, mais c'était des tirs de consommation. Malien Bekida Kachino, Burkinabé, tout est ok, mais Burkinabé faux. C'est juste pour vous montrer que la foule est sortie. C'est pour dire aux ennemis, si vous touchez à un seul cheveu du capitaine Ibrahim Traoré, vous nous aurez devant vous. Donc, on va, celui qui touche au capitaine Ibrahim, frappe Bekake avec précision, c'est fini pour les terroristes. Maliens, billet, jeudi 30 mars 2023. Regardons l'exploit de l'armée burkinabé et malienne. Donc, Maliens, on gagne. Par une frappe de précision, ils sont neutralisés et leurs moyens de combat et de mobilité avec. Un autre groupe, plus nombreux cette fois dans la zone de Séguenga, dans la région du Nord, a attaqué dans la soirée deux villages. Attaque repoussée et dans leur fuite, ils ont été rattrapés. Et là également, une frappe de précision permet de neutraliser la majorité. C'est fini, on sait la bonne. Nous, à Kadroubé, il est où il a la drogue à Droune Fraba Girega tout comment. Les opérations se poursuivent dans cette zone pour traquer les rescapés. Le message de l'armée reste le même. Il faut déposer les armes car c'est une voie sans issue. C'est terminé, il faut déposer les armes. Capitaine Ibrahim Traoré vous dit de déposer les armes. Donc, Assimi Goïta vous dit de déposer les armes. Donc, il faut déposer les armes. Barabanao, Taoro tout la bleu. Il faut qu'à l'Ipoube sans fait. Poutine ira sigilembe avec Chesou Nimina. Poutine m'a assigné le bois. Aïta en fait. Ibrahim Traoré en fait. C'est fini pour les terroristes. C'est terminé. C'est fini. Toi, on va terroriser le glané. Voilà ça. Ou quoi sur la Naïka Dougoula. Ou quoi faire un glané nous doit à peine à la cratie. Imae. Nous, au Tazou, où il y a la salle non. Ou quoi plan que mouillé malien. Mais nous, au planning pour un yana. Malien, abara toi, ou quoi plan que mouillé. Où il y a la Mali ni Burkinabé ka terrorisou bunten ou bunte. Au bout de quoi otaji de obla. Otaji blato. Wari pas de dira terrorisou ma. Ko otaji bla wari. Otaji blale maintenant. Français ka otaji do ma bla. Wari pas de dira terrorisou ma. O wari meta do marfa de la marché noire là. Pour que kana nga sura soufa. Poutine ko asimi ma ay wuli de to wi fleka wardi terrorisou ma de. Donc Assimi Ibrahim Traoré wulaka paradi damine. Poutine ko kay wuli ko marfa mugu te ban kisse te ban awa lajine por la a be fale même marfa mugu ni kisse de la. Ou be kan deme irisu be plan tracé irisu na be je ka plan tracé ñogon fait. Ta gaucha kundron. Djembe be kan yabo Mali ni Burkina Faso. L'armée burkinabé, l'armée malienne font la fierté de toute l'Afrique aujourd'hui.
Oubek a gagné. Aujourd'hui, c'est jeudi 30 mars 2023. Vraiment, nous sommes fiers de l'armée malienne et l'armée burkinabé. Opération Nebekake. C'est-à-dire, c'est une quota la blé quoi. Qu'on en met à Kambessi. Donc, à fois Bela Djelengena, ni ouverture croix de Kanya, faut Bela Djenani. Tout le monde vraiment doit participer à cela. Ni à un moment de guerre là, à présent, Simi, Martota, ni Mouromia ni Ouadro, il faut y kari, il faut y d'avoir ni Bekarni Marto et président Assimi. Ambi Kobi, Ambi Koshini, pion, non, mais pas Mouromia Kata nationalité ouverte à Toukouni. Abana, c'est tout. Quand on a hésité de Barakaï, donc, Burkina Borakani exploité. C'est-à-dire que satellite bouillira, il risque que satellite be sans fait trop, il risque que satellite Burkina ni Mali sans faire de la drogue, ou be ka terrorisme suit trop. Eh, toi ou be balo terroriste kala de la koi. Poutine flak ou dahi rime be tien. Poutine tisa ka koja ou yede. Poutine flak ou dahi rime de tien. Ni terrorisme kala ko basan dron, aba foko ka taka bon Niger, ko ka taka bon mal. Bon en tant que terrorisme be olu be kay. Ko problème yodi. Ou ta fa ka dabla koi. Bon, on sait qu'à famille choco jume. Ni opération beka kebi. Mali surasu ni Burkina surasu de beka ni opération beka. Irisu beka ndeme. Toi ou ka kanfle ni Niger ou chite ka fouike. Ou be ina faut défler de mode. Barakanda kanfle Niger oui. Ou te fouille là. Ce sont les soldats du Niger qui travaillent. On le beka ça, on le beka fait beka. On le ken me dron. Flel dron na dron. Soma ou ka soma qui est là ni. Ha! Ni kabako ide. Donc vraiment on dit bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré. Malien ou Burkinabé ou un président demain. Ah Burkinabé y est mon bon mola bisa, Burkinabé y est Jamala Bobi. Démonstration de force. Président Assimi, Ikepo, Ambi Kome, Ikerefa mon frère, on a président Assimi. Voilà, on met là pour que conseil. Donc Malien, au reste de notre fait kabala, amena do vidéo facile du même qu'on a ça non. Ouye kaira au bela djena ka fo sanu de découverte ne ma vongo mali te fantan jamana yi Malien ko Mali fan be sanu de bi alhamdulillah ko sanu découverte de kera et Tombouctou marala ah ala yi Mali son hera la Malien anga simi de même Mali ka libéré wallahi mogo bina français bina tla kana baraka de yake malla a photo flemena photo boka ira ola sanu de flemme de Tombouctou bien jeudi 30 mars 2023 aw nanga je kala je ñoko fe les Tombouctou de mogo be kata sanu de bota Mali fan be sanu Mali te fandan jamana ide nanye pratique gang asiri kanga sanu te antai ni abani ara bela jeli nyabala abela jeli nyabala les sanu dingadi sanu me Mali la jama me Mali la awa président Assimi be ka kan chaman de jom Mali kono kan biduru de be ka jom Mali centre ne nord ni ngoche kan biduru storasi kan biduru achite kandeni ko terusu ka ko di bana terminé président Assimi ala ka baraka do ila malien ko nambeta ambesi anga do ke alibi ala ka baraka do fanga ina o woro tebe ko fe ka bala tukuni anyo woro bolaji anyo boko ira la malien ko conseil des ministres kelen bi président Assimi décision gelen fla de tambe président Assimi fo ola malien wallahi maliga yere ma horoya de fleka siga ka ndi bravo au président Assimi décision flo kunu conseil des ministres mun kera comme bien jeudi 30 mars 2023 kunu mercredi 29 mars 2023 président Assimi conseil des ministres ke comme Mali sanu be ke Mali tayi comme nous nana sanu bola en fait ni san haken konana ou yanga sanu chouin kanga fin chamaka infraction chamake konuma a infraction konuma nana anafolo na fonyi comme Mali be contrat cassé ou non njoyo kelengi flana fala tuguni ou ye dommage mi do Mali ko ba a besiri président chamante se kan nkede ka kanga anga soi-disant démocrate tout fanga la to ou kumena nga fon chouin o to ko le metla ka tan convoquer Paris na yanda la magadro ou be tan convoquer Paris a metla ka war frawi Assimi de ko ale ka strata la Assimi ou ka Assimi bolo maga ou jeli de la président chamante kara kan nkede he ima kurta be ke Niger ni ko kibi da maga ko ka sanu fini ou be ka ironium piru nous font changer ya to ubi boy un coup mais barka be Assimi be se ka fo parce que adigi ala ya adigi malien ni anga Assimi demain ni kelena ni anga yere ma horonya keladi ni Mali sanu dron be se ka Mali ke feni waru be se ka kero la fin be se ka kola président Assimi o adopté à conseil des ministres là ama fo bravo au président Assimi ako tugunu ko elebedu ka marfada ah ay kuma ba fo de on dit bravo au général Ismaël Ouagui
ko vraiment ko rebelle ko marfada ko barabana setu yebliu terusu ka wara mun dira de yara wari dira ko kana ni otage de o wari kun beta yɛrɛ sɔrɔ kidal beta marfa baw sandro ka di terusu ma kan kɛlɛ o terusu de kɛlɛla ko ban sari o jigila tigɛra de tɔw jigila tigɛra tɔw kun jigi ye mun dɔrɔn n'u u ɲabala asimi bɛ ka terusu faga k'u faga hali si tɛ se ka kuma hali CEDEAO mɔgɔ ninnu u bɛ o kɛ chouet CEDEAO yɛrɛ ɲabala asimi bɛ ka kɛlɛ de kɛ hali CEDEAO kun ko bɛ force d'attente mun fara ɲɔgɔn kan CEDEAO yɛrɛ y'i bolo fila courage ko ko cɛ k'an bɛ ka terrorisme mun wuli ka terrorisme kɛ ko asimi tilatɔ filɛ terrorisme la dɛ CEDEAO ko asimi banna terrorisme yɛrɛ la déjà yɛrɛ donc bɛɛ de ɲɛ bɛ ka yɛlɛ bi mɔgɔ si tɛ c'est à dire mɔgɔ si ɲɛ tɛ bɔrɔ kɔnɔ bilen bɛɛ bɛ k'i ɲɛ yɛlɛ bi donc on dit bravo au président Assimi i ma CEDEAO mɔgɔ kun bɛ ka kuma caman fɔ CEDEAO mɔgɔ bɛɛ y'i ma kun san u wulila bagabaga la droit de l'homme u bɛ ka civil de faga u y'u kɛ chouet parce que Assimi t'i kɔfilɛ o Assimi bɛ ka taga dɔrɔn terrorisme bɛ ka yɛrɛ ɲini bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ yɛlɛla bi ninnu bɛ balo ka anw faga di k'an ka sɔn an ka sa olu ka balo o tuma dangadenya de don wa anw bɛ sa aw bɛ balo u ka plan bɛɛ filɛ a ye sɔn aw ka sa anw ka balo u ma lan filɛ mɔgɔ ye hali n'an ye décision ta u b'a fɔ ko russiw de b'an kɔfɛ nous on n'est pas pro-russe on est pro-malien voilà ni problème b'a ni russiw cɛ a y'o régler nous ce n'est pas notre problème nous on est là même si les diables viennent nous aider on va applaudir on n'est pas là on n'est pas dans les camps de quelqu'un nous sommes en train de nous chercher nous voulons la paix chez nous point barre donc malien an bɛ président Assimi fo baara taabolo ka ɲi foli mun ka ɲi hali bi a ka cɛsiri malien aw kana reculer dɛ donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ka Sherif Cheikh Tiyami Aidara kabako fura tigi furudimi b'i la kɔnɔni b'i la rɛndimi b'i la ne ye Sherif Cheikh Tiyami Aidara ka kabako fura ta i ka bana bɛ ban pewu a ka numéro 78 03 03 an bɛ Mali karamɔgɔba bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ an karamɔgɔ Sherif Sarafabuye Aidara ala k'i mɛn an kɔrɔ Ousmane Seri Maran Aidara ala k'i mɛn an kɔrɔ Mayin Watara ala k'i mɛn an kɔrɔ Imam Koita ala k'i mɛn an kɔrɔ Mali chrétienw Mali somaw Mali donsow Mali ladatigi bɛɛ ala ka aw bɛɛ lajɛlen ala k'aw mɛn an kɔrɔ ala k'aw bɛn aw bɛɛ k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka président Assimi dɛmɛ vraiment jamana in ka bɔ ni dingɛ in kɔnɔ Assimi nana de k'an ka jamana sauver vraiment o yɔrɔ de kun don k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le Burkina Faso vraiment an bɛ ɲɔgɔn bolo jusqu'à la victoire finale ciao ciao